en fédération Mali football ou quand on fait Eric Ɲana ka sélection taille diminuer donné moi c'est pourquoi coronavirus côté tuguni faut éliminatoire match pourquoi 28 personnes né 24 est largement suffisant si di dɔw bɛ se ka bana dɛ fɔlɔ mɔgɔ 28 tun tɛ wele fɔlɔ sinon fɔlɔ bɛ lycée kɛ 23 hali mɔgɔ banana mɔgɔ tɔ bɛ t'u bolo coronavirus nana ni idée ninnu de donc franchement parler n'i y'a mɛn k'a fɔ an ye écho sɔrɔ a ko la u ka a essayer k'a kɔrɔ ka a kana kɛ dɔrɔn ka effectif gonfler dɔw bɛ na a yɛrɛ b'a dɔn jeu cogo t'olu la mais pour les faire venir dans l'équipe nationale u fana kana jigin u la ou bien kɔrɔw bɛ yen a ko karisa sélectionneur équipe nationale fɛ dɔrɔn o y'o da tigi ka CV kɔnɔ a joueur caman nakun y'o fana y'o ye parce que sugu ni fɛnw bɛna dayɛlɛ mercato bɛna dayɛlɛ donc ça c'est o ye entre parenthèses ko fɛn ninnu jate parce que hali a bɛ dɔ fara charge ka jamana kun parce que a fɔ yɛrɛ de ye fɛn a fɔ yɛrɛ de y'o ye pour ka 28 a bɛ bon lycée yɛrɛ n'i y'a jateminɛ Kili Kɔlɔsiba maa 3 Djigui Jara c'est logique a bɔra ka kɛ Tanzanie champion 100 avec Young African Samassa Ligue 2 la ɲina a fana ye feci mais Ismaël Jara Jawara mana lui joue en Europe a ye club fali a tɛ Mali la tuguni gɛlɛya dɔɔni fɛnw nana kan Ngolo Traoré sur le plan local Ngolo welela a ɲɛna tiɲɛ de bɛ laban mais ne bolo yɔrɔ dɔw bɛ yen an k'olu fɛnɛ fɔ an ko mankan ci ko ni balontan bɛ taa so surtout gardien de but sur le plan local a ka kɛ Ngolo ye parce que au donné kama il était le meilleur a bɛ jouer Stade Malien Bamako la Sari jɔyɔrɔ tun ka ɲi Mali championnat la Sari tun ye club kelen min bɛ ka jouer compétition africaine de football la interclub donc compétition haut niveau tun b'a bolo ka tɔn waati o waati an kulera ko a ka kan ka na i y'a faamu ko ani weleli ka kan mais waati an tun b'a préféré k'a ye Mali national waati ka tɛmɛ bi fɛnɛ kan n b'a fɔ ko a man ɲi bi dɛ mais an ye saison jateminɛ k'a daminɛ Sari éliminer na ka na fɔ sisan na Ngolo ka fɛn jiginna dɔɔni an k'o fɛnɛ fɔ parce que waati mun na ni an ko k'a ka ɲi an ye tɛgɛrɛ f'a kunna a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko wɛrɛ bɛ an n'a cɛ mais nin waati min na ni fiɲɛ dɔ b'a la o fɛnɛ ka fɔ a weleli n m'a fɔ k'a man ɲɛ dɛ mais nin waati na a ka kuru b'a la ka jigin dɔɔni mais waati min na a bɛ top niveau la a kan ka wele o waati a b'a galvaniser a bɛ a tɔn encourager o ye Kili Kɔlɔsiba ko yɔrɔ ye sinon Boubacar Doumbia donna fana ko a ye bi 17 ta Warren a encaissé 16 buts bi 16 dɔrɔn Warren ɲina Ngolo bi 17 ta donc pratiquement u cɛ man jan Warren n'était pas là Warren kun tɛ o don quoi c'était le gardien guinéen voilà 2 buts Warren kun tɛ contre Afé ouais mais ni ye bi ni ye ton ka bi fɛnɛ talen ne fɛ o tɔn b'a encaissé on parle du gardien j'attends mais kala ro 17 bini a bɛ ma don Ngolo fɛnɛ kunna Cheikh fɛnɛ dila ka jɔ Cheikh dila ka jɔ a fɛnɛ bi encaissé o donc an bɛ ka ton ka bi tatɔ jateminɛ ka kuma u ka Kili Kɔlɔsibaw kan n ko Ngolo bi 17 Sadi o encaissé ɲina Sadi ka ballon na 89,5% ale de jɔra ɲina o kɛra donc ni b'u juger bi i b'a kɛ Ngolo de directement ni bɛ jɔlaw fɛnɛ juger i b'a kɛ Warren ye donc ne bolo a tun kan ka wele waati min na ka kɔn bien o tɛ bi ye a welelen k'a fɔ k'a ma ɲɛ ɲɛna mais u k'u hakili to a la mɔgɔ minnu bɛ niveau la waati min na n'u bɛ forme na ko wɛrɛ kana don senkɔrɔ tigi ka wele ka na donc le petit cadre petini bilalen kɔni ale yɛrɛ wele ko an ma kun don a la fɔlɔ un gardien de 3e division an ko c'est sabotage yɛrɛ don Mali équipe nationale ma à l'époque bon an b'olu to yen défense labɛn na Falaye Sako c'est vrai Falaye fana ye cɛgɛlɛn Mali équipe nationale la san mana na o neige mana jigin o Falaye la donc degeli karamɔgɔw a gundo de b'olu bolo ye sinon c'est pas parce qu'il est meilleur non pardon c'est pas parce qu'il est meilleur parce que bibi na laban yɛrɛ la a ka club la a joli sumana kosɛbɛ an bɛ faransi championnat su tant de jeux de wara bolo ni waati laban ninnu na bon Boubacar Tigi Kuyate fɛnɛ kuma kun cayara a bɛ na se ka na blessure bɛ ainsi de suite mais an y'a ye a fɛnɛ bɛ lisi kan peut-être degeli karamɔgɔ yala ka ballon wele a bɛ se ka téléphone ta k'u wele soit n'u ka agent bɛ kuma est-ce que tu es disponible ni match in na peut-être u ni Kigi ka agent kuma n'o kan Sagnan a ye prévu yira n na match min ko 2 min tɛmɛna Marɔkaw fɛ Sagnan ye a ye prévu yira n na ye mais Dawuda Gindo an ko Eric taara n'a ye kan na latéral droit gauche ti Mali bolo ka taa Dawuda Gindo ni le Jara ka t'u sacrifier k'u saraka quoi Musa Jara k'u saraka match ko minnu tɛmɛna ka na n'i kan ka na ka confiance d'u ma tuguni i mana n'u ye tuguni bi bi in na latéral gauche poste la Mali la yan Mali sélection na ne ka numéro 1 c'est Ousmane Diallo de Djoliba Santi n b'a ta ka na Mali championnat de b'a suit n bɛ taa terrain kan n b'a suit n bɛ Santi ta ka na et puis a tɛ don groupe la n b'a kɛ titulaire de Mali latéral gauche la Ousmane Diallo Santi mérite aujourd'hui amplement ka tɛmɛ ninnu tɔ ninnu bɛɛ kan dɔ bɛna fɔ concurrence dɔ bɛna fɔ ko concurrence du championnat dont les joueurs évoluent dɔ bɛna fɔ sisan concurrence du championnat dont les joueurs évoluent parce que Guinée ninnu bɛ européen fɔ u bɛ n'o fɔ sisan donc ko an yɛrɛ ko critère de sélection na ko o yɔrɔ bɛ na le niveau des championnats dont les joueurs évoluent mais bi bi in na sur le plan défensif latéral là vraiment ne ka numéro 1 o ye Ousmane Diallo Santi ye ne tun b'a fɛ a tun ka kɛ nin na
anati jeune ne fait la ko mais n'a kɛra groupe la u bɛ fisa dɔɔni ni million fana ta k'a lajɛ minɛ an y'a le Jaje Samaseku Jaje ani Alujeng le famille Jaje ballontan tɛ risque tɛ ballontan ye ballontan kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don ayi a tɛ ka jouer ka tɔn fɛ mais n'a nana Mali la yan a bɛ fɛ ci il est le meilleur joueur o tɛ dalule ballontan na o tɛ dalule o tɛ marché mɔgɔ bolo waati bɛɛ ballontan kɔni n'a bɛ jouer diɲɛ don o don un joueur qui est compétitif mɔgɔw ɲɛ tugulen bɛ danaya da o kan mais mɔgɔ min tɛ jouer tan ni jouer table la ka tɔn fɛ a ko k'o ye meilleur joueur de ye peut-être o kanu kuma ni dɔgɔ kumaw de ye o tɛ marché mɔgɔ bolo don bɛɛ donc o yɔrɔ la franchement n bɛ jigin Eric la o yɔrɔ la ale ka choix de don ne bɛ ka kuma ni fana hakilinata de ye Alujeng c'est l'un des meilleurs milieux de terrain malien bibi na sur le plan africain a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mais avec a bɔra blessure min na sisan ni tun ye ka Eric n bɛ temps di alu ma a ka a sen sɔrɔ avec son club a ka sen sɔrɔ ka ɲɛ avec son club parce que n'a nana n'a ye n dalen t'a la k'a bɛna la jouer donc ala k'a to Elali bolo a ka entraînement ni match ko minnu bɛ yen a ka fɛn caman bila sen kan a sen gili ka se ka don ka tɛmɛ sélection ka bibi na Aliou ni ko n ka kuma kan ni ko n ka kuma kan tuguni le petit de Simba de Tanzanie Sadio Kanouté mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka o kumana a ye mun kɛ Mali sélection na maliden tɛ malien tɛ wa Musa mɔgɔw bɛ milieu na bi a place bɛ ka tɛmɛ ninnu kan ne fɛ i bɛ se ka na n'a ye ka na a don groupe la 5 minutes a bɛ bi de don il fait partie des meilleurs buteurs de Simba de Tanzanie étant milieu défensif a place bɛ bi attaque la mɔgɔ 9 bɛ yen c'est vrai dɔw ka retour kɛ i n'a fɔ majami ko 2 tɛmɛnen Seku Mana Malouda tun bananen don Ferencvaros kɛra champion ye retour ka ɲi kosɛbɛ mais Seku pourquoi Eric Seychelles majami ko 2 tɛmɛnen a bɛ Seku to yen ka na n'a ye nin fɛnɛ na ne bolo majami ko dabila mun kama ka joueur dɔw bila ka u sen gili ka don u ka repère dɔw gagner ka fara CAN Espérance kan ni Seku tun y'o match 2 bénéficier n b'a dɔn a tun bɛ se ka fɛn dɔ kɛ bi ka tɛmɛ depuis CAN bɔra la a mana sélection na mais pourquoi o kun ye jumɛn ye pourquoi Eric ma wele match ko 2 na a bɛna wele ni match 2 la waati min na ballon b'a sen ka waati min na kana négliger hali ni kɔrɔba ni ɲɔgɔn cɛ des trucs personnels olu to yen jamana bila o ɲɛfɛ équipe bila o ɲɛfɛ i ka tɔgɔ bila o ɲɛfɛ an t'a kun dɔn Seku bɛ wele ka na nin na match an bɛ ko 2 tɛ nin ma wele ka na an t'o kun dɔn actuellement Seku ka ɲi mais o yɔrɔ la o jiginna yɔrɔ y'a la k'a fɔ pourquoi k'u to les 2 matchs an bɛ ko passé k'a wele nin match na fɔ kɛcogo ma ɲɛ dɔɔni Boka Jara senior n t'i ka avis partage avec mon jeune frère bibi na ni ko n ka sur le plan offensif Mali championnat la bi meilleur buteur ye b'a ko Espérance ko o ye logique de ye ni bɛ joueur de champ ta saison bannen jamana kɔnɔ le meilleur buteur du championnat logique fɔlɔ y'o ye a tɛ tɛmɛ o kan o ye logique fɔlɔ de ye i b'o ta ka na n'a ye sélection na a joué la jibaliya troisième division gardien ma wele yan ko bɛ taga bara coupe du monde na mɔgɔ min Ligue 1 malien mɔgɔ min cɛlukusila ŋana ye a ye bilu ka tɛmɛ bɛɛ kan o kan ka wele o place bɛ yan Boka Jara senior ne fɛ bi hali Joliba ni ko mɔgɔ ta Joliba la sur le plan offensif ou bien milieu terrain na bibi na ne ka shot bɛ a ma parce que championnat na ɲinan an y'a su ka ban waati o waati ni Joliba problème na waati o waati a Boka Jara senior ka c'est à dire baisse de régime de don n'a a bɛ jigin ne régime jiginna n'a ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ waati bɛɛ Joliba bɛ gɛlɛya sɔrɔ match bɛɛ la pratiquement match bɛɛ alors qu'il y a des jeunes qui sont là très techniques très performants i n'a fɔ Abdoulaye Mariko ninnu i n'a fɔ Mahamadou Sissoko ça c'est des jeunes minnu kan ka encourager ni bɛ joueur de champ wele équipe nationale kɔnɔna na meilleur buteur kɔfɛ c'est des jeunes minnu kan ka na u fana ka groupe intégré n'u ti jouer non ni championnat meilleur buteur t'a mérité ça c'est quel champion Boka Jara senior pour ka wele parce qu'il a joué dans ces mauvais championnats là ici au championnat kolon dɛ Boka Jara senior joueur de là ni Eric y'a ye o la ka wele au championnat kolon meilleur buteur o de kan ka wele Mali équipe nationale bi parce que championnat kolon joueur dɔ wele la o tigi man ka tɛ ka taa ka meilleur buteur to yen au championnat kolon joueur il y a des milieux offensifs il n'a pas Abdoulaye Mariko ninnu Joliba se il n'a pas Mamadou Sissoko qui sont très techniques au championnat kolon na ne b'olu préférer ka tɛmɛ Boka Jara fɛnɛ kan